ko dawa kala nunu o minye groupe kata togoma ube kamota togoma nyofo Cheikh Sal Fawzani fule ka groupe min fo ya togofo ka nyinenga akonne ya fawiya kan nindabila minye ka groupe to togoma ka fo kinyinenga la ube kamoto togoma ka fo kinyinenga la Cheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ni tara ka kaseti do ta aya ka kalanden dogge ka bo nyinin kali jabila kalande undun kwama ako shia isine asariya yala ambu kafira do be mundo ako e ka boy ako nyinin kali papi udi mo wore mai ka wuli ka boy kalande un to ya deli ko aka to ya ko ai akonne ya fawye ya sinya joli nko kana groupe ta to ma kinyininka akana mo kerekelen ta to ma kinyininka anka ko dilo kuma foto ni mankutula an kana ko do hada madenyire kerekereli kuma ne ni fawye tekrira ka fo ka chaya ako kaida min bene bolo kam ta to ma ka kuma ka nete oke akumbe ala deli ala kam ewa nto oka fana fo kasaya aka janto ola janko an ka jamana ye jamana munumye dina yere ma famu folo saudiya nunu ulu dina famurai minye famaye salafu do population salafu alimamu salafu sunna mogo population sunna mogo famu sunna mogo be tawhidi tigi alimami tawhidi tigi ewa jama tawhidi tigi findo fese ga fo o yoro la tawhidi be defa bebe sunna defa famo be sunna defa alimamu be sunna defa population be sunna defa me fangata la anfeya bidia jama de kacha wulude deme kelaka deme baka kacha donc namba fanka dawa kasin sambolo ne ma fo mogo togote fo ren kawfu fo mogo ka fam mu fula bebe dina kono ka mogo togo fo ka kerekereya ka togo fo ka raduka ka be dina kono ka kuma fo fana ma balo aqwam mogo ka ko ye munye mogo munum be nin kuma fo mogo ka ko ye munye mogo munum be nin ko fana sabatira ci dem bolo Sheikh Abdullah Bumbaji ka kitabu be akan majmum fatawa wa rasail majmum fatawa wa rasail wa maqalat al mutanawiya ajiju wolon fulana ayeb bayanu doke dawa kila be akunim bayanu nyake doni ke bagani dawa kila bede fi dakhil wal kharij saudiya konona na kenemana jiju wolon fulana nabe naqiduke kamugo ka kuma guruja ko ka ke wale guruja aka dilo mankutula mogo ka kibariya jume mogo munum ben ninfo mogo ka kibariya jume mogo munum ben ninke akwa yen naqiduke nin chogola an naqidul banna بغير تجريه أشخاص ولا تسمية الأشخاص الأشخاص أكا كما فو مغوكا كوي جمعي مغو منون بنينك مغوكا كوي جمعي مغو منون بنينك كاسوراما مغو جوغي كاسوراما مغو تغفو أكا جيجو ولون فلانا مجموع فتاوى مقالة المتنوية أكوا لبن نكون ننجيك داوة كلا بيه دوني كبغا بيه في الداخل والخارج pour mawadda min ye ñogon kanu ani fara ñogon ka kato silamaw ni ñogon ce parce que parti togo foli ani togo foli ako be na ni kelew ni fitinaw ni juguyaw ye mogo ni ñogon ce mogo ko lu kolosi ci de ñu fula beke dondola muso do na na ci de ma ko mawiya ye ni ñini furula ani abu jahami nka furu jomma nana ko nanja kife ko nanja ñini fe ci de ko amma muawiya to fasuluku wama abu jahmi fadarabu linnisa akum mawiya we fanta na folota bulu abu jahmi fana muso gosilay ci de man nunun to fo ne si hayuru de ayu to fo bashi tala ne si hayuru ayu to fo akum me i furu usama tama wo doni ke ban ko ni mo min kera ciyali kala jugu ye dina kono bidiya mo do ciyali kala do abi bidiya jelenka abi woleli ke kata bidiya ma nan yere yaadu nan man nin togo de fo
ka a fɔ mɔgɔw ye pour k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma mɔgɔw tɛ se ka kisi a ka tɔɔrɔ ma an b'o tɔgɔ fɔ o tɔgɔ bɛ fɔ ka kɛrɛkɛrɛn ka tɔgɔ fɔ pour mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma mais tɔgɔ fɔli in fana alimasalihi wal mafasidi an b'o fana lajɛ a la hali n'an y'a dɔn ko tiɲɛlikɛla don a tɔgɔ bɛ se ka fɔ silamɛ sariya ko an ka tɔgɔ fɔ pour mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma ka mɔgɔw bagabaga ma an b'a tɔgɔ fɔ mais tɔgɔ in fɔli in fana san'an ka tɔgɔ fɔ tiɲɛli min b'a la ka na silamɛya ma ni dilali min b'a la ka na silamɛya ma an b'o fana jate minɛ n'an yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛli t'a la ka na dawa ma ka n'i yɛrɛ ma i yɛrɛ farikolo ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ou bien ka na i ka diinɛ ma ou bien ka na i ka dawa ma i b'a tɔgɔ fɔ mais n'i yɛrɛ y'a dɔn nin ye bidiya mɔgɔ ye dɛ tiɲɛlikɛla de don mais ni ye nin tɔgɔ fɔ a tɔɔrɔ bɛ se n ka ɲɛnamaya ma ou bien a tɔɔrɔ bɛ se n ka diinɛ ma ou bien a tɔɔrɔ bɛ se n ka dawa ma i b'a tɔgɔ tɔ ye mais a bɛ bidiya min na a bɛ kuma jugu min fɔ i bɛ mɔgɔ bagabagaw la nin kuma mɔgɔ kana ta kana baara kɛ n'a ye dɛ nin kɛwale mɔgɔ kana ta kana baara kɛ n'a ye dɛ voilà donc u fila bɛɛ bɛ diinɛ kɔnɔ tɔgɔ fɔli bɛ diinɛ kɔnɔ tɔgɔ fɔbaliya fana bɛ diinɛ kɔnɔ donc ni mɔgɔ min ma kɛ tiɲɛlikɛlaba ye bidiya mɔgɔ tɛ n'a bɛ wele kɛ ka taa diinɛ ma kataw n'a ɲɔgɔnnaw n'an b'o fɔ an bɛ se k'o kataw bange hali n'an ma tigi tɔgɔ fɔ Ibn Usaymin ko an ka ko dila mankutu ni kuma fɔtaw la k'aw san k'u dilo hadamaden yɛrɛ la parce que n'an ye ko dila kuma fɔtaw ni mankutuw la bon ale min ye kataw kuma in kɛ ou bien ale min ye kataw baara in kɛ e ka radio in bɛ ale ta a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta mais ni e ye kuma in dilo ale dɔrɔn tɔgɔ ma k'a fɔ e ka radio bɛ da ale kelen pewu de ma mɔgɔw tɔw b'a fɔ ni radio tɛ ne kan mais n'i y'a kɛ gorobali ye a bɛ ale ta a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta wala a ye parti min fɔ tuma min Fawjani ɲininkara o parti ma an bɛ gorobali min fɔ a ko dawa n'a tɛ salafu ka dawa kan nabi ɲumanw ye dawa kɛ cogo min sɛbɛw tabinaw olu ye dawa kɛ cogo min a ko mɔgɔ ka dawa tɔ ka o ye bidiya dawa ye an fana b'o de fɔ dawa kɛla kelen tɛ dɛ tuma min a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ to fana tɔgɔ fɔra k'a fɔ a ko olu kelen tɛ dɛ a ko dawa kɛla n'i bɛ dawa de kɛ n'i ka dawa tɛ ala fahmu salafu salih ala manhaj salafu salih dawa tɔ kan a ko o ye dawa bidiya de donc fo dawa ka kɛ nabi ɲumanw ye dawa kɛ cogo min dɛ ciden ye dawa kɛ cogo min sɛbɛw tabinaw a tabi'unaw olu ka dawa tun bɛ cogo min ni mɔgɔ min ka dawa b'o kan e de ka dawa bɛ tiɲɛ kan mais ni mɔgɔ ka dawa tɛ salafu salihu ka taabolo kan bidiya dawa don an bɛ nin kɔrɔbali de fɔ o kɛra jama kelen t'o ye sa dɛ diɲɛ jama bɛɛ a y'a bɛ pese salafu ka taabolo ma min ka dawa bɛ salafu salihu ka taabolo kan alquran wa sunna ala fahmu salafu salih min ka dawa b'o kan o kɛra jama sugu o sugu min ka dawa bɛ nin kan o ka dawa bɛ tiɲɛ kan jama ka dawa tɛ nin kan jama fililen don